Balimao Annokuma, très urgent. Balimao billet dimanche 1er février 2026. Amboraka information télémando sur 100. Ko arman kura nana tuguni. Ugo ko drone nana kuna shini. Ataki kara kai. O duguje ugo ko drone nana. O duguje flana no e bi o duguje flana no ke kunuye. Kuna shini kode ataki kara kai. O duguje utara ira tela ko drone nana. Ko sado kamara tara drone di anga armée ma. Ko sevare. O duguje no ke kunu dimanche 31 janvier 2026. Ou kotuguni ou bora ou ye armement photo do ira effectivement anye mali anye marama fonyi malika armement sura kaline segu tungara yi mais kay kaw klobene segu tungara la mokti kaw klobene segu tungara la malien dem bebene segu tungara do ne ka armée ko yi fadi armée kadine mais mumbe ka kebi c'est la pire propagande. Anga tien fo jamana ko la chaque fois ni jamana den dusu kasira ni insécurité be ka wara malien be ka commencer ka kuma ou be boni kokura doy nous mata fo ku ye franci leçon do bonga fena ou be bo ka kodo ke quoi ka bezi do créer quoi au be bezi créer abe munumuni salo jakuma ni salon ke katla ki sigi krakata ka réalité la je na be baraka na ma abe toni théâtre bola finalement mo ko tawla mebli folo ni mali armement kuna na ba ye page beka bi malien benni sonjali mais biya ita la je mo ko mbeka ka armement partager ay rebeka mo ko munu sarol de beka partager c'est pas parce que mo ko te armée fait mo ko be armée fait aka armement te bo wakati na foni attaque kera ala meka kuma woromina su de dibole ni kaiche shube halibide shube tan ani kele anya information soro ko 11 corps voilà ko 11 corps ko entre Diboli et Kai 11 corps sont restés entre Kai et Diboli en bordure de route depuis jeudi dernier selon les témoins. Ils sont au niveau des citernes incendiées citernes djena oromina anga mogo shuba oro la libi ankunya me kutara kay gouverneur kataka boîte mo civil mobile de takataka ado no fe ntaro nu sera ka chamanta me shube halibi malen kuma fle aw nyakoro depuis bina jaraye kay mina don fobi dongo do ama me ko arrema nana avec ene ko ngo ayi ngo kay sera libéré la kaba ube armement lahawalta boku irana 22 septembre do ye mali armement bo no ngo ayi ngo farabugu be libéré sans mali ay tiena janga kuma tieka ni armement nana antena nafa fu yala bila mega tien de fo tu sais aramade ou armement bo photo flene ngo an armement ngere photo la je folo de voilà armement daga banaw de do. Bon, c'est des armements, ça il faut le dire. Marama fe munu yera, marama fe on yere do anga tien fo. Anta la mais aba marama fe no kuma aba marade kala bo wa ube aba a suma de kanana yi ni événement do karatro ka green kala bo. Sinon marama fe munu na tien do de. Mais abe marama fe abe marfa ni avion aba lo bla bolo koro parce que aba don no be kala malé on be dimi. Ni malé be ka dimi dron ou bien ani marfa oui anga photo era la jafolo de voilà ni marama fen ni ugogo armement mun na photo fleni malion armement fleni est-ce que jamana arabu jamana biseka armée ka teme sirika siri kelengele avion de chasse kumbu bulu siri kelengelen fleni avion de chasse kumbu bulu ilisuka S300 au fana kumbu bulu mumbe avion na jige obe kumbu bulu siri armée que armée rouge di mais biabe chukudi marfate keleke ay malon farafara
Ben le cerveau ne segu tongara sera Assimi Goïta ma kaka VDP créé Mali kono. Mo do be. Anya Malien bekanga kuma ina membe ka kuma mfo, c'est très important. Kaika bekanga kuma kaname. 2022 ne segu tongara ni ben le cerveau. Ango Assimi Goïta. Ani moribo kuna anya fungena. Yere wolo ba kalama. Wallahi anguma. Mo mu Mali fait. Mɔgɔ minnu bɛ Mali fɛ aw don armée la dɔw bɛ yen cigarette sɔngɔn dɔrɔn d'u ma dɔrɔn i k'u labɛn i ka marifa d'u ma wallahi n'o kɛ ka jamana i b'i ka jamana mɔgɔ bɛ jamana kanu b'a la marifa d'a ma dɔrɔn i ka sɔrɔsi dɔw bila k'u former i ko dilan yɔrɔ la i b'a ye Bina Jara ka mɔgɔw tɛ fanga sɔrɔ quoi an y'a fɔ ka dɛsɛ a ma sɔn u bolo Assimi Goïta bɛ ka mun kɛ mun b'a to ne ko Assimi tɛ se ka Mali jɔ Assimi e ma ali bureau kɔnɔ la bɛ ka taa sɔrɔsiw bila yan a tɛ fɛ ali donso minnu bɛ ka marifa ta olu man d'u ye c'est-à-dire u ye Mali kɔ bɛ ka taa perezanya o a fɛn o fɛn ko ka bɛɛ kɛ sɔrɔsiw ye depuis ala ka diɲɛ dugukolo dan et révolution fɛn kɛra a 99% kɛra hali n'a ka sɔrɔ sɔrɔsi b'a la i bɛ taa sɔrɔ ni civil de bɛ ka baara kɛ ou bien a ye armée mais sɔrɔsi groupe ka fara ɲɔgɔn kan ka révolution kɛ a ka réussi a tali 5% bɔ Afrique et révolution fɛn kɛra k'a kɛra fa dan a bɛɛ kɛra avec les civils parce que sɔrɔsi tɛ ko laban sɔrɔsi ye janfanti de o tiɲɛ de ne yɛrɛ somɔgɔw de y'o sɔrɔsi b'i cunni o ye un coup ye ne ni bɛn de taara n ko Assimi Goïta a ye Iran lajɛ bi mun y'a to bi u tɛ ka se ka Iran infiltrer parce que les gardiens de la révolution a ye ni technique bɛɛ fɔ gardien de la révolution ye jɔn ye minnu yɛrɛ ye patriote baw ye minnu b'u ka jamana fɛ mɔgɔw dɔw b'u ka jamana fɛ ko merde jamana président halala i b'o mɔgɔw de ɲini ka marifa d'olu ma k'u dilan jamana ka libérer a bɛ ka ni marama fɛn yira a ye taa Farabugu libérer n'o kɛra an bɛ da la ko marifaw b'a bolo a ye taa Kayisara libérer an balimamuso de bɛ ka burunusi dɔ bi mun aw t'olu bali c'est-à-dire aw bɛ ka ni fɛn yira nin ye manamana ko de mɔgɔw ɲɛkɔrɔ quoi a ye taa ka commentaire kalan dɔrɔn c'est-à-dire que ka fɛnw yira an na mais an ɲɛ tɛ nafa la avion nana fɛnw nana maa ye taa Bina Jara ka mɔgɔ bɛ ka mun de kɔnɔ parce que aw tɛ se aw sera aw dan na aw tɛ se ni sɔrɔsi ninnu tɛ se u mɔgɔ duuru bɛ yɔrɔ min na bi u tɛ se il faut qu'on se dise la vérité ne terikɛ yɛrɛ bɛ ka commencer ka kɛta cogo dɔ la mais je comprends quoi Sadio Camara ne terikɛ de a ko ka di n ye trop donc voilà la réalité ni jamanadenw commencera ka dimi dɔrɔn u bɛ taga ko k'an ye avion kura sɔrɔ ou bien u bɛ taga maramafɛn dɔ la bɔ u bɛ bezini dɔ créer o wagati kelen Kayi kɛrɛfɛ dugu bɛɛ kɛra jihadisi Kayikaw yɛrɛ bɛ ka bɔ ka kuma n y'a vocali caman je hali donsow bɔra kunu ka fɔ ko wallahi ko mun bɛ ka kɛ k'a ma ɲi bɛɛ de bɛ k'i plaigner Mali kɔnɔ bɛɛ ne ye n ta fɔ ni mun dara la o don Mali armée a ka fɔ ko Mali armée jɔngɔn tɛ a ka di ne Segu Tunkara ye et puis u b'o ka galon tigɛ Assimi bolo ko maliyɛnw divisé ne b'ale arranger quoi a n'a ka sunguru n'o ye Batulu Ɲangi o ka fɛrɛ Mali nafolo ma et puis il est tellement inconscient c'est-à-dire conscience tɛ k'i la ko ne Assimi de kun ɲɔgɔn tɛ farafinna bɛɛ bi mais bi ne Assimi de bɛ bɛɛ kɔfɛ a tɛ hami o la hadamaden ni cɛbakɔrɔ kɛra ko dusukolo tɛ e la quoi hali kun kana wolo diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ cɛ i ye hadamaden k'a tɛ malo kana hadamadenya kɛ n'a ye mɔgɔ janfanti ye kana hadamadenya kɛ n'a ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na ne ni bɛn taara ka taa plan bɛɛ di Assimi ma VDP ta mɔgɔw ta u don armée la i ban a bɛ na ni marifaw ye san nɔ a b'a mɛn ko dugu wɛrɛ minɛna aw ba dugu kelen u t'a libérer ni marifa ninnu ne de ye kuma in fɔ an na bi n'a ye dugu libérer n'a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ u bɛna propagande daminɛ tuguni a ye karitakaw ɲininka a ye kitakaw ɲininka a ye kayikaw ɲininka kuma bɛ filɛ voici les réalités qu'on nous cache ala ka tiɲɛ bangi ne bɔra ka nin vidéo de kɛ n ma kɛ ko sabotage don mais n y'a kɛ ka tiɲɛ de fɔ ninnu ye nkalontigɛlaw de quoi u bɛ ka arama yira ka di ne ye Mali sɔrɔsiw ka maramafɛn sɔrɔ ka di ne mais e ma sɔn recrutement ma Assimi Goïta bɛ ka wari mun di Batulu Ɲangi ma sunguru Batulu Ɲangi ma n'a kun taara maliyɛnw recruter jeunes recruter ne ni bɛɛ ye nin fɔ Assimi la n ko Assimi
Sorasi tiafa kana beke sorasi u boloko sorasi de be se ka Mali jo président sorasi premier ministre sorasi président de l'assemblée sorasi hal docteur so nyame ko sorasi kale Mali fédération anya bala be fako ko sorasi ko kuma buda ntara no bunu kede je ne suis pas sûr mais be ko fana fatuguni ko ka VDP o créer ko ka donso deme ko ka bogoto deme o tema chiffre nu irete u boloko le Mali wallahi ni numa boy Mali te jo ne ken bora kuma la olu doron u te machi fe ni ya ira registra e Venezuela fle ngo Venezuela sura su de chuni Maduro Trump oui Venezuela sura su de Venezuela sura su de puka président mene ka de américain ma abo kalama ne ma so nganda do koina parce que ne tenda do jamana be problème na Venezuela ne Venezuela tanye ne manda do ala parce que ne a dongo trahison do mais ne ma so nganda do ala américain ma jine muru ya kede jamana surasu de président janfa ka président mene ka di américain ma karate ndi kuyi kuma be fle ate surasi do halibi abe ka kule surasi ko ate surasi do halibi ani mo be asimi détruit a surasi nyogo do de ba détruit ne segu tongara tena asimi détruit on date se ka foi kala abe ka munu kalo takle surasi fefe be bi président fefe be surasi fefe be bi ani mu be dumuni ke tasa kono ani mu kadi ani mu be nyogo ndongo do de ba genga bo fangala e ma chama ba nu gara ka bo fangala do te shi soro jigila teke bulu a chama be ketene ala ka kisoma ala ka shini kanadi ani asimi goita rema ne te kojugu kisi mashima donc o de dun ka fo bela jelengana o be ka marama fefe da bengalu tout est faux wallahi marama fefe karade mais o be ka ke ku yira de garder Bamako o be ka arma yimira arman koyi tiendo arma be mais abe bara chogo jume donc ça devient du faux donc o de kundo malien ala ka hera ke mali malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci no ala be Senwave application télécharger a photo flé na télécharger abene ka corps modo urgent diro be na ya retay o ko fa ba ka banque information be du aw somo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun e a ke to ngel na ka rondo fo aya ke tu anya kida libéré domi ambe kumbolo be nyoko mbolo te tien ambe kida libéré domi ambe kumbolo be nyoko mbolo parce qu'on était unis fait du même bembo ala ya yira maliona kona o bena kone ala be barka do o maliona o malion sona domi sorasuni M5 ka farango ka domi o don Assimi Goïta kera le président le plus puissant le plus aimé du monde et de l'Afrique. O président kunte djend ko koloka 2022 mungu jeli makadi ka tema Assimi ka Assimi ku makadi ba ko bomani kalama ini Assimi ya febe jeraba la ichebeto ma jeli maka gobi Assimi Goïta ni aye bini sola ka Assimi Goïta dro iga odonte jaila. Voilà la réalité. Ala ka akili nyuma dambema kele te marfa droit kele volonté di al ni marfa san ou be ka bebla ante ka ambe ka mawli kurawiye ambe ka avion nye mante ka utilité fouye farabugu ma libéré burkesi ma libéré ha Hiroshima libéré yoro ro mina bebe bidaka mogo bulu ube lafia la ko awe galonti ke kube kudugo jatike wale mogo te ki dugo de ube yoro mina udone ndu abi ube galonti ke tele la ko beta galon do anga chef d'état major da changa ni video kay malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no gala be Senwave application télécharge la photo flene na Senwave application télécharge abene ka corps modo urgent 10 € be no yare ta ko fa baka banque information bedu aw somo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun aburuka orange numéro ta nu to kombe 40 ka na warchi ma ba so orange wona sur place warchi go follow foko la ba o drome clé o ta sara kambe